Radio Sobu Kanmao Auni Soma Akure Aqua Radio So Mandila Nage Kanya Siki Sanganya Saba Otona Gushira Afghan Soma Dina Watikili Kanmao Oflena Lama Jogul Kamontu Bala Kadimala Watikili Fana Obanga Soma Dina Kunafoni Wala Sewati Okufo Awi Bakuruba Kunafonola Ndurati Akara Kunu Mali Ibora Guinée Equatorial We Mali Titio Bitla Mali Signa Eso Kunafoni Nasaula Ayera Kafo Francis Kunafondila Koni Kelemeku Kelef Fari Ereda Wala Sakadu Mali Do Walma Diamanu Hakliche Mali Kwelola O Michali Doye David Bashi Ye Kalomin Tiga Odongo France 24 au Sanfé. Mali Mirsi Mingabana Yasebe Mali Konoko Nigana Wale Konoko Ina Walima. Ale Mbetamala Bruxelles. G5 au Mirsi Chama be Bruxelles Kunu. Kasanga Nigelami Nobe Mali Lamae. Manga Wilila Kosebe Denmark. Ale ni Mali ni Nyonche Kosebe nga Francibe Abela Jele Jula. Kadaka Francia jira kafoko Mali gouvernement beka dala bolike ajabira kunungu colonel Ablay Maigafe Burkina Faso amala dona kafoko leta koni o kera se kelebe ka atokono o ni wilika jom place na ni jamana kono do wula ka buruti o sigelembe ka ajabi fanan kono ni watina bakuruba kuna fono de flan na funu mena la si awma abalmage karim si vefe lambi do dunga alaka bi kle heredi awnenema Mali kwera amala dona kafo ma abe wati gambo mo ba fo ko Francis kuna fondilaw wolu yere kaduguni Francis kelechewi kadaka Francis fere minabe farapina kama ya mbala nasrawla hali naso uyanga yere maharo ya dama nga ubeka na natwomina okadugu adamade yere makateme akelela maka kadaka usira ana haklila kadan saku apewati jambo kunafono yaja kafo Francis beni feretela mena kadaka uyadam ne femima we kangu yere bibina Francis jamana mara ajamana bela jirimbe Francis kakanefo ajamana bela jiri fanambe Fransika tabulu deka nafulu kunda ani lakana kunda o labaina kala tumina ni kere mimbe bi keleme ka Fransi yere dabali ban oya kafo Mali be ka fere min buluda kleflaina colonel Asim Goita na len kofe o Fransi yere konna na yi kafo ale koni ni fere o fere a bela jili koni nyamina ame watim na konsisa aye kelefen fembuluda o chama tena kebe min kan sizangoni oye kunafoni ko nasrawe Francis kunafoni di damne France RFI nana farafina ya bibi na mami be nite RFI ka kunafoni lame amati hali naso ibado kafo nana wala saka doana hakliche nana bola femi ne mandenga ko sigi wala sa o magube Mali maladila ni manika kera o be mi fo na jalla ka fo Mali ya famba makala nazrakana walma utame o de ko so nana ni mandenga yi wonana ayira o magube Mali rodo faran no e chamanche o chamanche mala dona ka fo flaka ne be fo e kusebe wonana kana flaka faran douala kunwele site ni sila ni bela jere kunye penye wala sa o sika douana hakli che tugumna o bebe kamara ke sigin ko tugumna ko umara sigo tugula o de kara sababu ye kalontige labeni o ka kuna fon lambe na do ko David Bashi ale nana odo wa soro kuna foni bela jele aja ka fo David Bashi amase anfaya amase po amase alizegwa wanga ko kale kumbe po ya ko anana soro mulu kelembe ka ro bela jele fa
ko adamadu kongolen sigilen don fa ye kuma balani tengun dawla o mi fora o falankara an munu ye kunnafondila ye nan bɛ yan ni nin kɛra ta ɲininkali bɛ kan na ɲininkali bɛ kan na fan caman fɛ a bɛ se ka kan na an tɔɲɔgɔn kunnafonidilaw fɛ walima a bɛ se ka kan na ɲɛmaa dɔw yɛrɛ fɛ minnu bɛ fɛ ka ko ɲɛdɔn ka a perepere latigɛ o de kosɔn an fana ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a nana ye k'a fɔ David Basi ye min fɔ nin kalon ka fisa n'a ye a ma se yan wa ani minnu bila ka na ni a ye foto ta u bolo ka tila ka o kumaw labɛn o de kɛra sababu ye kunungo ni Karim Sibi yɛrɛ kumana fɛn min n'o ye arajo jɛ ka fɔ ka walasa ni baara min filɛ sen na an bɛ se ka Mali dɛmɛ a la cogo min na o de kosɔn o ye kunnafoni min ɲali kɛ Karim Sibi la an kɛ a dɔ lamɛn. Allo? Ouais. Bismillah. Ouais, Boadjawate? Oui. Sɔgɔma foli don. O diyara n ye. Wa n bɛ wajibiya sɔgɔmada in na ka wele. Kunnafoni min bɛ an ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilila la. I b'a dɔn karidon. Kunnafoni dɔw tɛmɛna RFI kan David Basi fɛ. Ko a nana sɔrɔ Mali ni Kɔdiwari dancɛ la. Ko gɛlɛya bɛ maaw kan a donna ta a bɔra ta. O y'a sɔrɔ an ye nin kunnafoni sɔrɔ a tun bɛ mɔgɔ ɲini na hali kari kɔnɔ n'o bɛ se ka kunnafoni d'u ma. An nana ye k'a fɔ Faransi kunnafonidila ninnu Boadjawate a bɛɛ lajɛlen kalontigɛlaw de ye. Donc i kana tamake parce que nin kɛra kɛcogo min na n'anw yɛrɛ sera o ma o y'a jira na k'a fɔ fɛn fɛn bɛ ka fɔ ninnu ka ko la a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ye. O la n'o tɛ maa min ni i fi yan ka na a fɔ ko maaw sɛgɛlen don dancɛ la e ka mobilibaw sogololen don ɲɔgɔn kan fo ka dɔw ɲininka ko olu kumakan filɛ nin ye o y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kalon ye o y'a sɔrɔ o ye ɲininkali kɛ dɔw la anw minnu ye kunnafonidilaw ye yɔrɔ an kɔni tɛ sɔn ka don ka janfa in na. Nka a y'u fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka na o lase ko gɛlɛya bɛ dancɛ la o de y'a jira n na k'a fɔ kalon don. An ye nin fɔ kunnafonidilaw b'a fɔ kuma bɛɛ ni n'a ɲɔgɔnna bɛɛ a ka ɲi an ka kunnafoni di maliden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi Faransi kunnafonidilaw la. David Basi o Sɛd Daniel o Gawuru Magasa o ninnu ti foyi la an fɛ Mali la adamadenw hakilina tiɲɛ kɔ. O don o yɛrɛ bɔra k'a dɔw ye a kunnafonidila dɔ ye Wɔlɔfɔbugu sugunin na. Ka tila dɔw yɛrɛ taara an ka serifu fɛ yen. Nin bɛɛ lajɛlen b'a jira n na k'a fɔ an ka hakili to an yɛrɛ la. O bɛ nin kunnafonikolon de fara ɲɔgɔn kan n'i ma kunnaja i b'i yɛrɛ ye ja dɔ ka don dɔ i ma sigi ni min ye. Walima i bɛ kumakan dɔ mɛn e yɛrɛ da don dɔ i ta tɛ min ye. O de la anw kɔni Sikaso région kɔnɔna na yan. Kabini nin kɛra an hakilinaw fara ɲɔgɔn kan. K'a fɔ de ko maa bɛɛ don anw ka dan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka hakilina jugu ta ka se maaw ma. A y'o kuma kɔni t'a la. Ni nin kalonba tigɛra n'an ma bɔ k'o sɛmɛntiya k'a fɔ Faransi bɛ ka kalon min labɛn k'a dan kan. O fana an jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya. O la ne bɛ nin wele se n tɔɲɔgɔn bɛɛ ma. Vraiment an ka kunnafoni cayara o y'an jɔyɔrɔ de ye Maliko in na. An bɛ se ka furancɛ fanga in dɛmɛ min na kunnafoni kunda o ye n'a ɲɔgɔnnaw de ye. Karim Sibi de don. Mali tuyɛlaw la. An ka ministre des affaires étrangères Ablaye Diop ko ale bɛ taama la nanzara jamanaw ka tɔnba ɲɛmaayaso kɔnɔna na ko o taara ka taa hakilina jagabɔ jamana duuru minnu farala ɲɔgɔn kan Burukina Mali Niger Tchad ani Mauritanie n'a bɛ fɔ ma ko G5 Sahel o G5 Sahel minisiriw de taara ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo Bruxelles nin taama in ni a bɛ boli fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la février kalo o bɔtɔ don tile fɔlɔ a jala k'a fɔ fɛn min ni o ye G5 Sahel fanga a kan kana di colonel Assimi Goïta ma ko in bɛna gɛlɛya kosɛbɛ o la a ka ɲi Ablaye Diop ale min n'ale Mali minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ale ka taa ɲɛfɔli kɛ ko in yɛrɛ bɛ lihala min na ka da don a kunkun a n'a ɲɛɲɛ na k'a lase u ma ka da ka fɛn fɛn filɛ ka fɔ Mali yɛrɛ kɔni gɛlɛyayɔrɔba ma ye a mana ye yɔrɔ si fo fɛn min ni o ye Faransi yɛrɛ ka fɛɛrɛ bolodalew ye G5 Sahel o minisiriw kɔni bɛ ɲɔgɔn ye tile fila in na walasa ka a ko bɛɛ lajɛlen jɛyalen fɔ nanzara jamana ɲɛmaaw ye gɛlɛya dan ye Danemark ani Mali ta ye bi an b'a aw ladɔnniya k'a fɔ o don ko kun na sini Florence Parly Faransikaw ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ o ka lakanako ma ale tun bɛ u ka député bulon ɲɛkɔrɔla la o don ko
aye kunnafoni dɔw di kunnafoni min ni an ka colonel Ablaye Diop ale fana y'a jaabi kunungo an ka jabarani na. Florence Parly ko k'u tɛ bɔ Mali la yan. Florence Parly ko ɲɛmaa minnu bɛ yen bi colonel Assimi Goïta n'a ka maaw ko olu bɛ kɛlɛtigɛ la Faransi ma. Ko o min filɛ o ye fɛn min n'o ye Danemark ka ko nin ye colonel Ablaye Diop a bɔra ka détail di. A ko a ye waati dɔw fɔ n'o bɛ tali kɛ san 2021 kana san 2022 yanfan ko Florence Parly ko sɛbɛ dɔw bɔra k'a yira k'a fɔ ko Mali frontière fanga in walima Mali gouvernement o ye sɛbɛ bɔ k'a di ko walasa Danemarkaw kana lakana sabati ka fara takuba mɔgɔw kan. A kɛra kɛcogo min na jaabi lettre minnu sera Mali gouvernement ma o lettre kɔnɔna min fɔr'o la o y'a ye k'a fɔ ko u y'a tiya mɛnna ko nka n'Ala sɔnna ma jaabi bɛ d'u ma lakika yɛrɛ la tel ka tigɛ da la kuma ye ka taa o don ma kana se bi ma kuma wɛrɛ ma fɔ. Wa Mali dun ye fɛɛrɛ dɔ ta o fɛɛrɛ ko y'a ye k'a fɔ maa ma n'i kɔni bɛna Mali dɛmɛ Mali kungo la e de man ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛ tun n'i mana a ɲini Mali fɛ. Faransi ka nin taabolo in fɛn min Ablaye Mayiga colonel Ablaye Mayiga ale ko Faransi bɛɛ ka ninnu don fili la wa ko a ka ɲi o ka bɔ fili kɔnɔ ko o ka d'a la ka fɔ Mali jamana min don a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo i n'a fɔ tɔw ta b'u bolo cogo min na. O de kosɔn k'a yɛrɛ la k'a fɔ n'i bɛna fɛn fɛn kɛ Mali la a ka ɲi i kana sariya sira kan ka na ɲɛfɔli kɛ. O ɲɛfɔli n'o kɛra n'a bɛ kɛ kɛcogo min na ni min filɛ nin ye ta ko a man ka kɛ nin cogo in na. Danemark ka ye ko caman kɛ Mali ye. Balaɲɔgɔnya ani teriɲɔgɔnya caman bɛ Mali ani Danemark ni ɲɔgɔn cɛ wa ko Faransi le filɛ ka n'an bila ɲɔgɔn na. Hali n'a sɔrɔ a ma Faransi ta tɔgɔ ma ko nka k'a b'a ɲini Danemarkaw fɛ k'u yɛrɛ kɔlɔsi o ɲɛmaa dɔw la jamana dɔw la ka da ka k'olu ka hakilina o ti bɛ Mali la yan tun. Colonel Ablaye Mayiga a ye a jira fana k'a fɔ ko Florence Parly ye min fɔ ko Florence Parly kan ka a yɛrɛ kɛ maaba ye a ka bɔ maaniya la ka da ka ko n'a y'a sɔrɔ maa bɛ kɛlɛ tigɛ mɔgɔ ma yali Faransi ta in a bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na. Misali la ko Faransi de bɛ UEMOA ani CEDEAO kɔrɔ ka sanction bin Mali kan jɔn de fɔlɔ ye kɛlɛ tigɛ. Ko o dongo avion dɔw bɔra ka na dibi la k'a ka lanpan bɛɛ faga ka fari bɛɛ faga ka na don Mali la ko jɔn de bɛ kɛlɛ tigɛ la. Ko fɛn fɛn filɛ ka fɔ nin ye k'a laɲini ka na Mali tila fila ye ko dɔ wɛrɛ tɛ Faransi don ko jɔn ni bɛ kɛlɛ tigɛ la. Ko ni Florence Parly i sigi assemblée ɲɛkɔrɔla la ko Mali bɛ ka kɛlɛ tigɛ olu ma. K'a bɛ min fɔ Florence Parly ani Faransi ye colonel Ablaye Diop ka kuma la ko jamana ɲɛmaa y'a fɔ ale nana de kana ko bɛɛ lajɛlen kɛ tiɲɛ kan ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma ko wa k'o tɛ wuli ko n'i y'a ye o tɛ kuma ko makun ka ɲi ko kuma man ɲi ko kuma man ɲi wa ni karisa tɛ se ko la walima a tɛ se ka kuma k'o tɛ kelen ye dɛ. A ma ladɔnniya k'a fɔ colonel Ablaye Mayiga a to ɲini a ye nin fɔ kunungo an ka jabarani na. Colonel Ablaye Mayiga a tilara ka segin min kan k'a bɛ min fɔ Danemark ye Danemark yɛrɛ kelen tɛ Norvège b'a la ani jamana wɛrɛw ko min filɛ Danemark kan ta k'o kelen don wa ni min bɛ fɛ ka na Mali la ka na Mali dɛmɛ a ka kɛlɛ la u kana u ni Malidenw ka kuma nka k'a fɔ de k'e b'i sigi yen ka tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ ko ni tɛmɛn'o fɛ min bɛ kɛ ko bɛ kɛ ko n'o tɛ ko Mali gouvernement min bɛ yen bi ko a tɛ sɔn. Burkina Faso a ma ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso kaw ka coup d'état wulikajɔ min kɛra o dongo a ye Faransi siran Faransi ne ma kunna nin ko kɛrɛfɛ kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ ko k'u y'a condamné nka an bɛ bolo min kan ko sisan bale citoyen min bɛ Burkina Faso olu ye laseli kɛ ko a bɛ cogo min na u sigilen bɛ ko fɔlɔ ka nin ko in lajɛ ka d'a kan k'u t'a dɔn minnu ye fanga ta u ka hakilina ye min ye ko nka u kana ɲinɛ min kɔ o y'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔdenw de wulila n'u ye jamana kɔnɔdenw kɔ bila k'u bɛ taa fan wɛrɛ fɛ ko a bila yɔrɔ min na a bɛ lala yɔrɔ min na a bɛ taa o yɔrɔ kelen na tun sani ka s'o ma min ka fisa k'u k'a lajɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ jɛlenya la n'a kɛra jɛlenya la a ka ca Ala fɛ ko laɲini bɛ yen walasa ka Burkina Faso bɔ bolo la ko a laban a bɛ kɛ o cogo la ko nka n'u o m'o lamɛn fo ka tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ
ko a ka ca Ala fɛ a bɛna kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya min na o bɛna segin a kan maa tɛ Ala deli o la o siratigɛ la fɛn min n'o ye Burkina Faso halisa o kibaruya ye Roch-Marc Christian Kabore ale ka parti MPP olu ko ko kɔni bɛ min ɲini coup d'état nin k'a ma bɛn olu y'a kɔnɔnani ka tila ka ɲini minnu fanga bɛ minnu bolo bi ko teliyala u ka Roch-Marc Christian Kabore bila n'o tɛ fɛn MPP o délégation yɛrɛ taara ka taa ɲɛ da gouvernement maa minnu n'u bɛ bolola bi k'an kɔnɔna na u taara ɲɛ da u kan ko kɔni taara sɔrɔ basi foyi tɛ yen nɔ nka ko bɛ bolo min kan min u ka laɲini ye min ye tiɲɛ na k'u ka ninnu bila ka t'u kaso ni coup d'état ma ɲa kɛ kɔ walasa jamana bɛ se ka dilan cogo min na o de la politique maa dɔ y'a jira ni ale kɔni kɛlen bɛ ka senkɔrɔma dondonni ɲɛsin coup d'état kɛlaw ma ko o b'a ɲini sɔrɔdasi ninnu fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ politique mɔgɔ ma nɔgɔn n'u y'a kɛ kɛcogo dɔ la ni kunnamadiya kɛ a bɛna kɛ ko ye ko min ni sigi ma k'a kan o siratigɛ la ko nin ye fɛn min n'u kan k'a lajɛ walasa k'a bila sen kelen kan n'o tɛ a laban ko a bɛ gɛlɛya n'u ye politique mɔgɔw ka kuma lamɛn k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye Sénégal a ma ladɔnniya k'a fɔ kalafili kɛra minnu n'olu bɛ politique kalama kosɛbɛ o kumana a kan kosɛbɛ o y'a jira k'a fɔ nin kɛra kɛcogo min na Macky Sall a kan ka sɔn hakili la ka d'a kan ko Dakar minana la duguba caman bɛ bi ko bɛɛ minana Macky Sall la ale de tun bɛ fɛ k'i bolo mana bɔ fanga nɔfɛ san 2024 wa k'a k'a yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ nin bɛ jaabiba di Dakar minɛli Ziguinchor minɛli ka ko ni ye kalafili ko kuma fɔ Sénégal a ka ca Ala fɛ ko ni ye o yɔrɔ olu bɔ a la ko a tɔ o ka dɔgɔ Gambikaw fɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ ko économique ni CEDEAO kun kɛlen bɛ ka taa minnu bila ka taa Yaya Jammeh gɛn ko olu ka Sénégal ka minnu bɛ yen sɔrɔdasi kɛlɛcɛ 9 k'o tununa ko halisa olu yɔrɔ dɔnnen tɛ an bɛ waati min na comme sisan farikolo ɲɛnajɛ nasiraw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali kɔni sen bɔra la kunu a sera Guinée équatoriale fɛ nin balontan in kɛra baladi wɛrɛ tɛ balon na bi kɔ n'o tɛ ni n'a y'a sɔrɔ Mali ma ko kɔni bɛ balontana la bi balontana o bɛ Mali la nka a tɔ ye min ye o ye bi donko ye a ka ca Ala fɛ n'an ye san dama kɛ tan an mako bɛ min na o bɛ sɔrɔ nka maaw mako bɛ gagne dɔrɔn na o ye tiɲɛ ye n'o tɛ kunu ni Gambikaw ka arbitre in tɛ ni ye nin chiffre di arbitre fɛn ma Mali bɛ carton kɛ bi caman don o Guinée équatoriale la nka a bɛ komi fɛn wɛrɛ de fɔra wa an minnu ni anw tɛ balontan dɔn ka ɲɛ fɛn fɔra ni y'a fɔra ko ka taa sariya la u ka discipline na ni arbitre in kan ka ɲininka kosɛbɛ kow kɛra kɛcogo min na takabi min kɛra in na giringajɔ min kɛra in na bugɔli min kɛra in na fili min kɛra la n'i y'a jateminɛ o de la maa si tɛ jigin Mali denmisɛnninw la o ma bi don o ye tiɲɛ ye u yɛrɛ ye bi don sɔrɔ minnu kan ka don o ye tiɲɛ ye nka arbitrage fana kɛra kɛcogo min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o fana o man ɲɛ nin ye cikan ye min bɔra Bakari Sidibe Papa Sidibe BPS ko ne ale yɛrɛ garaji PPS o directeur général ye ko k'a lase Zegua commune a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma Côte d'Ivoire ani Burkina kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu ye sɛnɛkɛlaw ye ni o ni Tuguna SA bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko a ɲininen don u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ani sɛnɛkɛlaw kɔɔrisɛnɛlaw ani sɛnɛkɛlaw ko lajɛrɛ dɔ bolodalen bɛ février kalo o tile 3 ni o tile 3 n'a kan ka bɛn alamisa ma o la ko lajɛrɛba bolodalen bɛ alamisa don Tuguna SA yɛrɛ daga yɔrɔ min bɛ yan garage k'a lajɛrɛ bɛ kɛ mairie la o la ko lajɛrɛba in n'o banna o bɛna taa ɲɛ da Tuguna SA o bɛna taa ɲɛ da garage PPS ale yɛrɛ Bakari Sidibe ka yɔrɔ kan o la barosen bɛ kɛ walasa barosen fɔɲɔgɔn bɛ se ka kɛ cogo min na tracteur yɛrɛ minɛ cogo ɲuman ani a kan ka nafa sɔrɔ cogo min na barosen bɛna k'o kan o siratigɛ la directeur général Tuguna ni ale tɔgɔ ye ko monsieur Mala Nantume k'a bɛ ale yɛrɛ bɛ nin délégation na wa a ka d'a ye nin fɛn ko bɛɛ lajɛlen ka ye a kɛnɛ kan misali la
CPC fɛn fɛn ni secrétaire CPC la ko o bɛɛ welelen no dugusenw la ani chef secteur CMDT Kajulu welelen no président de la chambre locale agricole Kajulu welelen no union locale pour ni o escorsen la ka toma nyama welelen no jeunesse communale o nyama welelen no maladona ka foko ni lagere beke na la soma alamsado no bebe février kalo clé sabama samba fla ani mugan ani fila limanaw ambe bitabla ya ambe foli kura ko nyesi anwa ka fawe ko aw ni ne na ala sona ma am nyan so bisu na kokura ni kuna foni kele o keneka sano che oye kambe di aw kambe watila hakatu benga salam muhammad